Burkina Faso ka fanga ɲɛmaakɔrɔ Capitaine Thomas Sankara ni ale tun bɔnɛna a nin na ni a bɔɲɔgɔnko 12 wɛrɛ ye jagoya fagali min tun ye ale ka fanga dafiri octobre kalo tile 15 san 1987 ale su tun bɔra yaasa kiiritigɛlaw ka se ka sɛgɛsɛgɛli k'a kan san 8 tɛmɛnin ni maa kɔfɛlen ninnu ka suturali lakurayala ka bɔ Burkina Faso ka fangakura ɲɛmaaw fɛ banbaatɔmaw ka gwasolakaw tun bɛ kɛnɛ kan nka dɔw ma sɔn ka na sabula olu ma jɛni ni suturalikɛ yɔrɔ nin ye Musibila Sankara ye Thomas Sankara taama ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ ye. Ni maa min bɔnɛna a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagoya fagali dɔ la foyi tɛ ka kɛ ni ka se ka sanga ɲɛnama kɛ a tigi tɔgɔra foyi tɛ ka kɛ tuguni ni aladari tɛ yaasa hinɛ ka s'a ma an ka ɲi ka yuruguyurugu ani kumamisɔn bɛɛ dabila ni sanga ni senkɔrɔ min tora sisan ka kɛ o ye ko fanga ɲɛmaaw ka filɛrɛ kɛ ka taa fɛrɛtaniw ani feereyamusow fɛ yaasa dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka lase olu ma sabula ko min kɛr'o la foyi tɛ se ka o kɛ u ka ɲina nin kasaranin kɔ n'an bɛ kunbɛnbɛn yala jamana na an k'an janto olu la nin suturalen kɛra fanga ɲɛmaa Maître Apollinaire Kyelem ɲɛfɛ ani gwasow yɛrɛ ka gundow kɔnɔ Haruna Traoré tun kisira ka bɔ nin fagari jugu nin kɔnɔ an nana ala dari o ye ko o n'a ka ala labɛn nin ka ɲa et puis a se min b'an ye seli la an y'o kɛ ala ka yafa o ma et puis a ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an ka fara ɲɔgɔn kan ka dugu nin bɔ a bɛ difficulté minnu na a bɛ sɛgɛn min na suturalen nin kɛra yɔrɔ min na o ye concert de l'entente ye yɔrɔ min na Sankara n'a bɔɲɔgɔnko révolutionnaire dɔw tun ye o kɛ u ka daga ye o yɔrɔ kelen de fana na ale bɔnɛna o nin na nin tun ye Kadɛrɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.